Ma fille, ça va? Anne-Claire. Quand il est là? Je suis là. Alhamdulillah. Et le fifi, non fait, ouais, ma assis. Ne va assurer le fond. Ah, avec lui? Avec la somme, c'est ça. Ah, ok, pas chité. Ne va. Ne venez ni tellement on en check. Quand on nous que nous. Ah, t'es d'accord quand Kadaka. T'es d'accord avec Djibouti. Allez, Djibouti, c'est mort là. Voilà. Ne assez Djibouti. A ka kamelu ko baden de ta. Ne mago be asila. Chakele mu no fe. Asibi gi ba ko ko nyene bo. Ko labe mu dinema. Ne fa so ka dine. Ani asiga Umar ko ina. Ne re sona. Yemi. Est-ce que ya kene? Eni mo me kuma e ba dun. Mo ne fa di. Ida kamalinti o kuma o nyana kuma ya. Ni e ka tere be tanto Yemi. Ne be haramu. Est-ce que fa te la? D'ailleurs, pense. Bon, ne mo la wure. Assis. Ate be tanto. Eke bolore du suka. Iteru muso. Ne ba famnya ko sebe. Sabula. Buna damadi bela jiri na ke chubari. Ga bere be teria koni. Teria koni dabora mi kama. Ka ɲɔgɔn bilasira sira ɲuman kan. Jogo kolon minnu bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka o jogo kolon fana ladilan. Ni e y'a kɛ tantɔ o cɛ man ɲi dɛ. Ni min ye fa ye ne y'a kunuma ne y'a faamu. O bɛ to yen. An ka ɲɔgɔn na. N'an ka taa. Assis. Le don la ka yani eto kuma la ibana ni y'a faamu sisan k'i bɛ walicɛw de kanu. Asi e bɔra ne jigi kɔrɔ dɛ. Wa ko muso nana fo ne ka du kɔnɔ yan. Wa ma kɛ ten tɔ dɛ. A kɛra cogo di? Ni n bɛ kuma kana n dala minɛ. Je n'aime pas ça. Ça c'est honte de ta part, Asi. N'a fɔra ne bɛ ka e minɛ n bolo fila la ka tila ka ye e tɛ foyi si la manamana ko ko kɛnɛ ma m'o langali han e bɛ sɔn k'o sɔsɔ e terimuso da n'i kuma sisan maa bɛ ɲɛ kan dɛ i terimuso bɔra ka kuma jumɛn de fɔ han k'ale bɛ e ka kamalen baden de dɔn o kuma e kɛra sotarama de ya kelen t'e bɔ fila t'e bɔ saba t'e bɔ ko f'a baden k'ale ye jigi tugun. Asi. F'i k'a dɔn k'a fɔ e ye denwolomuso ye. E tɛna to a tɛ nin si kɛ yan. Fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a daminɛ a b'i tugu bɔ kɛlɛ ka taa. Maa tɛ kɛ foyi y'i yɛrɛ kɔ. Ne bɛ min f'i ye i bɛ sira min kan sira ɲɛnama tɛ. Nka n'a ko bɛ ten y a pas de souci. On met du furu la direct là, on t'a fait bannir. Ah, mais non, c'est ça, au redou. Bon, mais quand on a ko dabla. Hein? Ne mana si ka miri. Et au babenka. Musa benka. E fana comment que tu dis? Tu fais un test no du mana ge san papa. Ça va ça. Ne ko mi fi ne. Ni ta fait ni fana Musa ka. Ibi ceramika. Abla. Inga kuma fama. Ina fama. Yemi ne tɔnɔrɛ wallahi billahi. E suru kile fɛ e bɔra ka bi waati jumɛn? Zan n'i y'a ye ne bɛ yan wagati de y'a sɛbɛntiya ne ka kɛ yan bi wa o wagati kelen de y'a sɛbɛntiya ne ka n ni jugu dɔn k'an to kaso la
wagati bɛ dɔn kaso de la nka n'i bɔra i bɛ wagati tiɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔn. bɛ se k'a faamuya i taara problème na kaso la i b'a dɔn an b'a dɔn n'an kun taar'i lajɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ o y'a to an ma t'i lajɛ mais o t'a fɔ i n'a fɔ k'e ko man ye o milieu ni fɛn min e b'a dɔn ne b'a dɔn an bɛɛ b'an tugu mais f'i k'a dɔn k'a fɔ don n'a nataw la o waati kelen bɛ tila a sɛbɛntiya ko bɛɛ tiɲɛ bɛ da kɛnɛ kan. ne y'aw bɛɛ dɔn caman ye ɲin bɔ ne fɛ yan ka sɔrɔ olu tɛ ne ni ye f'i k'a dɔn k'a fɔ ne de ye wɔsi ye wɔsi tɛ kɛ foyi ye ni wɔsi tɛ a gɛlɛya fara a nɔgɔya kan wɔsi bɛ taga de nka wɔsi tɛ to kɔ dɛ ne nana an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta o yɔrɔ kelen na f'i k'a dɔn k'a fɔ kunnatɔ fɛ jɛ o nafa ye a bolola bagi de wara bilen fɛ jɛ o nafa ye i bolo tɛ fɛn min sɔrɔ a k'o lajigin ka d'i ma ne ye caman dɔn jɛɲɔgɔnw na ne ye wɔsi ne ye min ye ne b'o dɔn e fana ye min ye e de b'o dɔn. Yemi, mun kasi ko be? Yemi, mun kasi ko de kɛra? Mamu. Ayi, mamu t'a la. O tuma ne bɛ kuma fɛ e t'a lamɛn yan. Mamu. Ayi, n bɛ kuma f'i ye i t'a lamɛn de yan. Mamu bɛɛ de bɛ ka ne kɛ fatɔ ye. Bɛɛ bɛ kɛ fatɔ ye a da ma bɔ e yɛrɛ de la. Mamu. E b'i kun fɔ yɔrɔ cɛ ne m'a f'i ɲɛna i kana n'i ka kuma fɔ bɛɛ ɲɛna. Ni mɔgɔ m'e kɛ fatɔ ye mɔgɔ bɛ kɛ mun ye? Ne m'a f'i ɲɛna ko n tɛ kasi ninnu fɛ. N tɛ kasi ninnu fɛ yɛrɛ n'i ma sabali ne bɛ n sen bɔ a bɛɛ la ne m'a f'i ye k'i k'a to n ma n ko n bɛ ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Mamu. I bɔ da la sa. I tɛ se n ka fini bila. Fɛn min n'i ma sabali ne bɛ n sen bɔ a bɛɛ la. N bɛ n sen bɔ a bɛɛ la. Ne y'o de f'i ɲɛna. Ko i k'i ko i k'i jɛ. Fini ɲɛnamaw san i ka to k'i pari. Ni so ɲɛ dar'i kan. Hali ne ma kɛ so fɛ so bɛ k'e fɛ. To i ka fini ɲɛnamaw san i k'i pari i ka sabara ɲɛnamaninw san. To i k'i labɛn dɔrɔn musoya yɛrɛ tagala ye labɛn de ye. E tɛ fɛ so ka k'i fɛ yan. N'o de bɛ so kɛ ne fɛ. A bɛ k'i fɛ e ni ne bɛ ɲɔgɔn bolo de sa tant que so ma k'i fɛ an t'a ko dabila. I tulo b'a la kasi in dabila kasi in bɛ ne la énervé de puisque e bɛ ka kasi min kɛ nin ye kɛ nin tɛ kasi ɲɛnama ye o. Dusukɔrɔ ta k'i yɛrɛ ye dɔrɔn i ye muso ɲɛnamaba de ye. I ye n ka kuma faamu wa? I ma kun. I bɛ taa ok k'an bɛn o la kɔfɛ. N bɛ n ka terimuso ye la n'Ala sɔnna ma nin b'a bɔ ne la yan. Ni hɛrɛ cɛ ko la. Fifi! Fifi! Ya! Boya! Fifi! Ne e bila ka taa 200 ta. Wari caman tununa dɛ Fifi. I tɛ ne. Awɔ. Dɔ taara ne ka wari la min tɛ 200 dɔrɔn Fifi. E y'o ta kun jumɛn de la? Fɔ n ye sisan, n k'o mɛn. Tɛnɛ wari fila ni ne ma bila mun fɔlɔ ne ma foyi ta ni Fifi. Fifi. Ne ma cɛ ci ka taa wari ta yɔrɔ la. N ma muso ci ka taa wari ta yɔrɔ la. N ye e de bila ka taa wari ta. I ka taa 200 ta. Ne ka wari kun ka ca o. Ne ka wari kun ye 15 ani 600 de. 15 ani 600. Fifi. E ye wari in kɛ mun ye? Tɛnɛ walahi ne ni dɔrɔn ne ta. Fifi. Sabali. I ye wari in kɛ min ye a fɔ n ye dɛ. N mago ɲɛ wari de don. Walahi bilahi ne ma wari ta. Mɔgɔ wɛrɛ dun ma don ne ka so kɔnɔ ne tɛ o. Fifi. I ye n ka wari bila wa? K'a tɛ k'a jira la. Tɛnɛ walahi ne ma wari wɛrɛ ta. K'a tɛ k'a jira. Walahi ni dɔrɔn ne ta. Mun de kɛra Sago? A dun kɛra cogo di? I t'i den ɲininka. Ka n den ɲininka ne bɛ ɲininka ba. Bi ne ni tɛ kuma la fɛnɛ. Mun de bɛ? I ka zomusonin n n'ale de don. N y'a bila k'a bɛ taa ka taa bɔ a bɛnkɛ la. N ye 200 d'a ma. A taara ka taa n ka wari wɛrɛ ta min tɛ 200 ye. Ne ka wari kun ka ca dɛ. 15 ani 600 o de tun bɛ ne ka armoire kɔnɔna na.
Fifi, et je l'ai là. Benga, on est là qui me flaneta. Ne qui me flaneta. Ah, la tiens fieno. Nega war be sarali. Nega war boyro la boyno. Eh, bachite. E bigi dabo nega kumala. Nega wa kuma sarla gi dabo nega kuma era sa. Je l'ai tout là. Mutando, gi dabo wa kumala. Ni fi le ngakuma, gi dabo wa kumala. Fi le nega war sara. Ani, iga war mi tunna. Anga tane ba sara. Fifi to. Wa wan shegi ne tunna nega war. Pas de problème, anga ta. Abe sara sisan ni. Sisan. Problème ta la ani. Nangata. Anga tabita nega war boyro ga boyro ba sa. Solo ni se voilà. Ani. Solo ni se voilà. Solo ni se voilà. Non mais ça, s'il te plaît, là. Vous m'avez voir ça, vous m'avez voir. Ça makula. Ito makula. Jojo le ya. Sala ito makula. Salo sabali. Wala ni te ko la ka sabali. Den to mo sabali. Ne la wata. Sila wala me tabiya ka. Ala du te mata la wala ka wa da so. Sempre. Acha dunga la tuudi. Otumai mane folike kame. Nyame. Medri. Erefe kuma ne gere fuetini na. Me wati mne gusa. Basabu nungu mifu. Mina kuma kanjugu de fima. O kama ngandaje ule kagama. Sempre. Ego kan kuma ifo kada munega. Matu kukuye wara blengo. Ni ka bolo lage gulola safe. Aka yele ka jigin ga dima. Ne be no fe. Na fa fo ma yala. Nyina ne sanjoli. Ne ti fo fe ke masawi ma bekiye. Min majigiye. Fo fe ka di ne be doala. Fo fe man di mi doala. Ibi mission di chemanoma. Ne ba ke ki wasa. Mais Maître, yere ka to ki koflena. Kunna sini. Mene koroke mene ka dashin. Basabu muna ayego nyuma. Femi mabulo. Ne ye wole appelle la kacha setai e manjabi. Yere ki mire. Che. Babi gule le bikininge. Sempre donc ansira yen quoi. Ansira! Tiens, tu m'as donné. Blaga ni bolo. Jamane yayi. Mbora kalama ka fagi ɲɔgɔnna jamanaden ni kare in kɔnɔ sisan ni losiga baro bɔra ka fagi jamanen don wa n bɔra kalama ka fagi ni san pɛrɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ hali ti mɔla ka terima fila kanu Ne de y'a f'e ɲɛna ko ne b'e fɛ yan ne de ne kare kɔnɔ k'i bɛ ne fɛ ne y'a f'i ye ko n t'i fɛ ne bɛ san pɛrɛn ne fɛ i bɛ n kɔ mun na jagoya de fɛ yan sen bɛ duguma sa bɛ duguma u tɛ kisi ɲɔgɔn ma ni y'i to yen diɲɛ ka bin kelen kan i b'o f'i yɛrɛ ye A tɛ ka téléphone ta. E ka wele ta. Lazileno. Ayi jan tɛ o. Lozi de don.
Nga cɛ ye ko min daminɛ nin ye, e bɛ se ka nin laban. E y'i ta kɛ a tɔ tora nin tɛ. N kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna. I taara ni moto in ye Umar, nka ne bɛ moto in wari bɔ i kɔrɔmuso kun. Wa ne bɛ danna ye dacogo la, dacogo min b'i faga ni maloya ye. I sigi y'a lajɛ. N'i m'a kɛ, o kɔrɔ ko bɛɛ ye nkalon ye. Lozi. Jean, n'i bɛna conseil de di ne ma i bolo bɔ. Parce que n'i ka kuma kelen o kelen kɛra conseil m'i bâtard sauter. Maman tɛmɛna e ni maman cɛ e maman ni mankan bɛ ka bɔ kɛnɛ ma e fɛnɛ ka fini faralen kun bɛ e changer tuguni mun de kɛra Asi ne ma fɛ ko ne bɛna taa tɔnɔ Usumani fɛ yen nɔ awɔ kɛnɛ de nana ne ɲininka o kuma la ko ne y'o fɔ e ɲɛna ko ne kun kan k'a fɔ ale de ɲɛna k'ale de kan ka wari di ne ma ale ko ne ka taa wari ta so kɔnɔ ne ye 200 dɔrɔn de ta ne yɛrɛ ni Ala camancɛ la ne yɛrɛ b'o dɔn e sɔnna ka taga o la mun na e yɛrɛ ma fɔ maman k'a ta ka di ma Asi ne ka ciden tɛ dɛ o kɛlen ne bɔra n'o 200 ye ka na so kɔnɔ hali ne ma taga fɔlɔ a nana k'ale ka wari tununa o bɛnkɛ de nana ka na kuma ni ɲɔgɔn cɛ k'a ko kɛra cogo di bɛnkɛ a fɔ k'ale bɛ wari sara o si ma bɛn a ma a ye mankan kɛ fan bɛɛ fɛ ka ne ci o la ka taa ne so kɔnɔ ka ne ci o de y'a to ne ka fini fɛnɛ fara la i yɛrɛ y'a dɔn sisan k'i ka ciden kun yɔrɔ e kun k'a ci o de tun bɛ e arranger e yɛrɛ ka taa wari in ta a filɛ de a kɛra problème de e yɛrɛ bolo Asi tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ fɛ ka kuma dɔ f'e ɲɛna ni bɛnkɛ kun nana ne tun bɛ n'a f'a ɲɛna n'a ka jɛn ne ma Ala yɛrɛ de kama ne ka taga Asi a da i ɲɛkɔrɔ kɛ kabini ne nana yan nɔ mankan de bɛ du kɔnɔ yan nɔ e yɛrɛ kɛra hakilima ye e y'a faamuya Musa ni ne tɛ bɛn Musa n'a fa tɛ ka bɛn ne sababuya la e fa ni ba tɛ ka bɛn ne sababuya la kabini ne nana tɛrɛ ni bɛnkɛ bɛ mankan na ne yɛrɛ ni tɛ ka bɛn tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a fɛ du kɔnɔna ka chauffer ka sababu kɛ ne ye du kɔnɔna n'a chauffer kuma de e bɛ ka min fɛnɛ fɔ tagali ko ye ni e tagara kɛ o de bɛna kɛlɛ in tɔ juguya to yan nɔ i tɛ taa yɔrɔ si a mana bilen cogo cogo de a bɛ suma e k'a fɔ tantɔ ni maman yɛrɛ nana ni maman bɛ kuma n'a ma sɔn ne ka kuma ma ne b'a ɲɛfɔ papa la wuli an ka so kɔnɔ wuli bɛ ni i fari bɛ kan Musa, sura e ne ka téléphone minɛ k'i bɛ na weleli k'a la. N y'a f'i ɲɛna ko crédit bɛrɛ tɛ n kun. I ko k'i bɛ na weleli min kɛ k'a tɛ jɛna. I ye téléphone minɛ i ye weleli kɛ i ma dan o ma dɛ. I tilala ka jigiya ta n ka téléphone na fo jigiya 200 la. Musa e y'o kɛ mun de la? Asi, n bɛ jɛn ni fɛn bɛɛ n tɛ jɛn ni nin kelen ye. E ye ne ka jigiya ta i ka téléphone na. Ne ye ka téléphone yɛrɛ minɛ ne ka appel yɛrɛ ma lancer. Ne weleli kɛ ne bɛ ka min wele o taara répondeur kan n y'a tigɛ. Musa ni e ma jigiya ta la jɔn b'a ta la? Ne min tɛ jigiya yɛrɛ ta ka kɔrɔ ni e m'a ta jɔn de b'a ta la? Ni ne ye ka téléphone minɛ ne kelen de bɛ so kɔnɔ yan nɔ manamana ko dabila n tɛ jɛn ni nin ye dɛ. Musa i ye n tɔɲɔ dɛ. An ka ɲɔgɔn ayi an ka ɲɔgɔn. I ye n tɔɲɔ n t'a yafa ma walayi bi dɛ. Musa fɛn min ne bolo k'e ye hɔrɔn de ye ne ni Ala cɛ. N'i ma ne bɛ jigiya ta n ka téléphone i b'a ka téléphone ta mun na? A bɛ sara dɛ bi n'a ma sara ni pɔn nana b'a fɔ a ye. Bon t'a sara. Walayi bi t'a sara. E ne k'a ta la. I b'a sara walayi. E ne k'a ta la. Ni e m'a ta jɔn y'a ta? Ese bɔti wali ka ye. I b'a dɔn i ka min bɛ ne tɔɔrɔ Musa ni mɔgɔ b'a sɛbɛn ne bɛ yɛrɛ de. Ne mɔgɔ bɛ sɛbɛn. O mɔgɔ lankolon ya de ye walayi bi dɛ. I ye n tɔɲɔ n t'a yafa i ma. E Ala de ya.
ala dia wakana bile kafiri walenti ya fima ya fama te ya fa kafiri ma kiridi chima kiba munchima awardia ngawardia nataka kitu warte ne bulu ma chima ko musa walenta ya fima fawe ndina wallahi Asi. Mbe fifi. Asi. Ni ya semaine flare dien dungu de ne yoro franga joshi. So ko mare na nyenga yoro franga joshi. Ini terumso na do agono ka fambere nogo. Cheno iti yoro joshi, ne yoro joshi go kuma fi. Nga ini terumso yoro minya sa. Awo arrange fanage. Mena frogo ne de betila ka singa na o be arrange tuguni. Figa do ma fogo ni fene hakeri. Fifi. Ere bina ga ko kuma fone yana. Ni yoro no gora ni masega joshi munai ta to ino. Ni yoro ni fitini ni rese ga bese ko joshi muna. Ni bora ti sega joshi kuma to ino ne na ba joshi. O kuma chama kumbeni. Ibora ne te kuma chama fe bide wallahi. Mi yoro ni mina bige nto ino ku no ga lafia ko. Ya fa mo Asi. Asi ne ma do were fio, ne ma kuma jugu foshi de fi. Ne ko ini terumso yoro mi no go. Ago arrange doron. Nasi Fifi nta joshi. Nta franta joshi. Akade chuo chwa kete nto. Nto na sa. Ni se ga yoro frange atoy. Figa do mo age fana de bala. O fiere. Nyam désormais kana mo le ka nyinga kuma no na ikule bala. Ni se ka joshi do laisse tomber. OK? E ma foshi ge. Ne de nyimi ngo. Ne ne kuma ndaru idala re. Yubu ndiga dini sorne la. Asi. Asi dia. Ah. Ya. Wa. Oh, ni ya fam sam ne la sa. Chogodi. Chogodi wa. Ebe mi ke ka do. Ha? Walma iba fe iba jogori ta. Fifi bora ka fo nyene. Ki te foshi dengere ke sokono. Abe yoro fra, abe yoro joshi, abe mi arranger. Ibi terumso wole kana. Abe na otake jangara buya ka yoro bela jini nyagam. Ne akila ni no flare bi. Ore kanga ben. C'est-à-dire ka ko ere bon ngokoro. Do ba ke bi, do ba ke sini. Hein? O mu ko dam na to tanto. Désormais, ni aya fo nyene tuguni. Ko ibana ka oro joshi walma ay oro joshi gam no arranger. Ini terumso na na nogo. Asi. Abe gele mare. Etiki ba jugurita. Adaga dale daga teme ikaw. Wa nya bani. Ta fronata. Ika woro bela jini fura. Ika asona joshi gam no arranger. Atena. O bonyegoro. Ayo kutewa. Batara mo blali. Eti abadam ne tanu. Mi bolo na le flare kanga bengelema. Ha?